ni mobili ye wulu ta hali ni wulu ma sa o mobili kelen bɛ accident de kɛ ni mobili yɛrɛ ye wulu ta o ka ɲi n'a tun ye fɛɛrɛ minɛ a ma se wulu ma de mobili in tun bɛ se ka accident kɛ i b'a dɔn kabako belebeleba bɛ wulu ni nɛgɛ de cɛ n'i bɛ boli kojugu la ni wulu tɛmɛna n'i ka mobili sera a ma i ma fɛɛrɛ minɛ a la i tun kan ka accident min kɛ i kisira o de ma i bɛ ka ne faamuya nin ye dɔɔnin gɛrɛ de ye maintenant e ye fɛɛrɛ minɛ pour que ka wulu in ni kisi danfɛn kɔni don a fagali man ɲi a m'a fɔ k'a haramuyara dɛ a fagali man ɲi parce que danfɛn don hakili min b'e la k'ale makaran o hakili t'ale la k'e makaran mais n'i sera a ma ka ban i tun kan ka accident min kɛ i bɛ kisi o accident in de ma o de la côté nɛgɛ sɔrɔ mobili in sɔrɔ côté chauffeur kɛ sɔrɔ filanan danfɛn gɛrɛ bɛ yen an b'a fɔ o ma ko fali n'i ye fali de tan kɔlɔlɔ bɛ mobili sɔrɔ kɔlɔlɔ bɛ chauffeur kɛ yɛrɛ sɔrɔ e bɛ ka ne faamuya parce que wulu ka avantage ye jumɛn hali ni mobili kan ka accident kɛ sans k'i kɛ k'i ka mobili ta n'i taara wulu sɔrɔ a bɛ ka munumunu i ka mobili kɛrɛfɛ ka sumusumu n'i ma kɔn a ma a bɛ se ka accident in nakari n'a yɛrɛ ɲɛgɛnɛ a bɛ jɔ ka ɲɛgɛnɛ kɛ bolifɛn in kan hali n'a jɛlen don bolifɛn tun kan ka accident min kɛ a bɛ kisi o ma. Ouais, m'o yera souvent. Mais tellement que dɔw hakili gerennen don a jɔlen wulu ka ɲɛgɛnɛ kɛ a ka mobili kan a ka moto kan non a bɛ fitinɛ alors que a y'i kisi de. Ok. Tu vois mais fali le ta ye o inconvénient ka bon kosɛbɛ. Ok. Ni fali tɛmɛtɔ sira kan n'i y'a tan ko b'o mobili sɔrɔ ko b'o chauffeur kɛ in sɔrɔ. Ok. Parce que ni min farati i bɛ se ka accident gɛrɛ kɛ o kɔfɛ min bɛ se ka buna hadamaden gɛrɛ faga. Ok. O de la u b'a fɔ chauffeur bɛɛ bɛnn'a kan farafin ni farajɛ la arabu la ko fali ye siratigi de ye. E bɛ ka ne faamuya donc o de la n'i kɛra diɲɛ boli o boli la n'i ye fali ye tu dois faire tout ka fɛɛrɛ minɛ ka jɔ ka fali éviter i ka mobili kana s'a ma.